kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔti ma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 12 ye desanburu kalo ye bi o tile 30 ye ka bɛn 2020 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ n'o ye san kalo 5 ye jate la an b'a lɔn k'a fɔ bi o tile 13 ye hejira san 1442 sanu dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ marifatigi minnu tun ye ka dɔn k'a fɔ marifa da maaw la ntɛnɛndow ka bɔ suwa la u bɔtɔ la sugu la ni ka taa n'u ye kunnafoniw na k'u kɛla k'u labila u ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔna na bi faransi kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ lakana bolo kan an ka jamana kɔnɔna na olu ye kasara sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na u ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la bi bi na bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la basigi ni lafiya o b'an ka jamana sɔrɔ cogo min na an b'a lɔn k'a fɔ bi minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ baara ko ma ale tun taamana ka taa Yusuf Toloba tun y'a yirali min kɛ k'a fɔ ko ni gouvernement ma kum'u fɛ k'olu bɛna u jɔ u kolo la ale taara o ko lajɛ o ko kɛra cogo min na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulubali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ an ka minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin bɛ baara ko ni baaradege baaraw ma an ka jamana kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ ye Mohamed Saliya Ture ale taamana i ka dɔn k'a fɔ ka taa dɔ fɛngɛ kɔnɔ na ka taa Baɲangarakaw fɛ yen taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ dɔgɔnɔw ka cɛban bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ u ka chef d'état-major la Yusuf Toloba Dana Masagu tɔgɔ la ale tun y'a yira k'a fɔ ko fɛn min i ka dɔn k'a fɔ bi olu tolen b'u yɛrɛ ma jamana kɔnɔ na olu yɛrɛ ka lakana n'u ka ko bɛɛ lajɛlen b'u ka bolo kan jamana kɛlen bɛ k'olu ka kɛrɛfɛden ni jamana ma jaabi d'u ma k'olu bɛn'u jɔ u yɛrɛ kɔrɔ ni min ka di u bɛna kɛ ten o kuma min kɛlen don ka fiɲɛ minɛ an b'a lɔn k'a fɔ kumaw cayara u kɔfɛ jamana gouvernement y'i ka dɔn k'a fɔ minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ Mohamed Saliya Ture k'ale bila ale taara ɲɛda kɛnɛ kan ni Yusuf Toloba ka maaw ye kumaɲɔgɔnya caman kɛ o kumaɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna na kunnafoniw na ko minisiri yɛrɛ yira k'a fɔ tiɲɛ ni ala ka k'u ta ye tiɲɛ ye a bɛ fɛn min fɛ jamana bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ala sɔnna ma ka se ka basigi minnu mago b'o la bi ka se k'u fanga fara u ta kan ni ala sɔnna u bɛ se ka sabati cogo min na kuma kɔrɔmayɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra k'a wulikajɔ kumaɲɔgɔnya la kulu fila bɛ ni ɲɔgɔn cɛ fanga ka bolo kan n'i ka dɔn k'a fɔ min ye Yusuf Toloba ye ko kumaɲɔgɔnya kɔni kɔnɔna na ko bɛnɲɔgɔnya sabatira kumakan minnu fɔra yarabi ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ dɔgɔfirikaw fɛ yen min ye kurumari ye an b'a lɔn k'a fɔ kurumari ye komini damadɔ de minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma u ko bɛɛ ye kelen ye ntɛnɛndon suguden dɔw de bɔtɔ la sugu la suwa la ye ntɛnɛ ye tarata dɔgɔfiriw ye an b'a lɔn k'a fɔ marifatigi dɔw taar'u kunbɛn u ye maaw ka i ka dɔn bugunatigɛ sɛbɛn lajɛ fɔcogo la carte d'identité n'i y'a sɔrɔ e ye dɔgɔfirika ye u bɛ e minɛ o min kɛra u tun ye mɔbili minnu minɛ ka taa mɔbili ninnu segira an b'a lɔn k'a fɔ u tilala k'u bila u y'a fɔ an ye ko dɔ yɛrɛ tɛ dɛ ko min ye ka dɔn k'a fɔ olu minɛna kun min na u fɛ k'u y'a fɔ olu ye munna u bɛ maaw ta ka bɔ dɔgɔfiri ka na n'a ye suwa la walima jabali k'u tɛ jɛn n'a ye an b'a lɔn k'a fɔ min kɛra o dugusajɛ ye dɔgɔfiri sugu ye an b'a lɔn k'a fɔ marifatigi dɔw fana e ka dɔn n'o ye dɔgɔfiri lakana tigilamaw ye e b'a dɔn olu yɛrɛ taara fɛɛrɛ kɛ ka se k'u jɔ k'a fɔ n'o de don maa ti bɔ yɔrɔ ninnu fana na ka se ka don dɔgɔfiri sugu la an bɛ fɛn min fara nin yɔrɔ in kan an ye nin fɔ an ka jamana kɔnɔ ka caya nin ye sigidalamaw yɛrɛ dama kun garitola ɲɔgɔn na u ye nin de daminɛ dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu ye faamuyali kɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma joona joona an bɛ wele bila an ka mara ɲɛmaaw ma nin yɔrɔ in na mara ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw yɛrɛ ka sigida ɲɛmaa minnu bɛ yen u ka kuma ɲɔgɔn fɛ joona joona nin waleya min natɔla filɛ suwa la ni dɔgɔfiri ni jabali nin bɛɛ ye kelen de ye n'u taara yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ k'u ni aw tɛ k'u ni ninnu de don aw bɛ sigi k'u ko aw sen da la a bɛ t'o la u bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin maaw ma fo ni komini a saba bɛɛ lajɛlen suwa la dɔgɔfiri jabali nin bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ma kɛ an b'a lɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛbaa minnu bɛ yen u sago bɛ sɔrɔ yɔrɔ in na ala kan'o kɛ u bɛ hakilila bɛ fɛn min na bi ka maaw dɛsɛ sigi la ni maa min t'a kalama e b'a fɔ ko sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ don u y'a daminɛ farabugu o ma dogo ma la u ye pɔn min kari mara in bɛɛ lajɛlen ka sira kun bɛ tɛmɛ a fɛ bi u donna maaw n'u hakili cɛ k'a tunu ni suwalakaw cɛ suwala yɛrɛ dun ni farabugu bɛɛ bɔra ɲɔgɔn na suwala bɔra farabugu la de farabugu ni suwala bɔra ɲɔgɔn na k'a fɔ bi k'a tunu n'olu cɛ sanko u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na farabugu kɔfɛ u nana dɔgɔfiri kurumangobɛ dugu kɔrɔba bɛ yen u taara o dugu in kɔnɔ na ka taa gɛlɛyaba ta ni ka ɲɛsin ye ma fo maaw wulila ka bɔ yen o kuma a kɛra dundulu panna u b'a la ka mutulu ɲini ni bɛɛ lajɛlen ma jɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ in kɔnɔna na an b'a lɔn k'a fɔ basigibaliya cogo to la fila an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala kana so ma mara ɲɛmaaw ka kuma ɲɔgɔn fɛ joona nin n'a ɲɔgɔnnaw ka se ka bali u ko maaw tɛ taa dɔgɔfirikaw tɛ taa suwa la sugu la o dugusajɛ n'a fɔra dɔgɔfirikaw ko suwa la fanfɛla walima jabali fanfɛla k'olu yɛrɛ tɛna dɔgɔfiri sugu la a bɛ kɛ gɛlɛya ye an ka nin kɛ sigikafɔ ye ka se k'a bila basigi minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ faransi kɛlɛkɛcɛw k'olu dɔw kɔni i ka dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛ an ka jamana kɔnɔna na
nin dɔ fanga yɛrɛ kɔnɔna ka wulikajɔ ba kɛ lakana kama k'o de kɔni kɛ so ye ka faransi kɛlɛkɛcɛ maa sababu ɲango k'olu kasara u nin na o min kɛra faransi kɛlɛkɛcɛw an balana ka fɔ a ma ɲɛmaw ka fɔ la ko fɛɛrɛ balile b'u fɛ ka se k'u jija hali bi mali a gɛlɛya banni k'u la nka ko faransi jamana k'u b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ bi o ye wulikajɔ kɔni ka se ka dɔ bɔ u ka jamana kɛlɛkɛcɛw hakɛ la an ka jamana kɔnɔ na maa caman ka fɔla bi ko ne ye jateminɛ anw ka jamana gɛlɛya yɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka jamana sɔrɔ kuma ni kuma maaw ka fɔla maa caman bɛ yen u dan tɛ faransi jamana na n'a fɔra bi ko diɲɛ n'a kɔnɔminɛ bɛɛ lajɛlen ndomo jatigiya de bɛ olu bolo bi mɛnɛmɛnɛ ti taama dingɛ kɔnɔ n'olu mɔgɔ jɔrɔ la n'olu m'o ye ka tila k'anw ka jamana kɛ bi farisago jamana ye k'olu to an ka jamana kɔnɔ na kuma min na olu tiya gɛlɛya min tun tɛ olu nana o gɛlɛya de kelen bɛ yen maaw bɛ k'a yira k'a fɔ ne ɲɔ surula su fɛ namara kɛra kɔnɔw la dɛ ko fɛɛrɛ bɛ la e ka tigɛ hali bi faransi jamana k'u na kun ɲɛfɔ an ka jamana kɔnɔ dɔw ka fɔla ko nin min yɛrɛ bɛ ka kɛ ko yalima nin ɲɔgɔn u la ko faransi jamana tɛ pilana wa k'u sɛbɛn kɛ maaw sigilen bɛ ka malidenw k'a fɔ janvier kalo tile 20 nata in ko faransi kɛlɛkɛcɛw b'u ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na yalima ko nin t'o ko kumaɲɔgɔnya minnu bɛ faransi fɛ k'a fɔ k'u bɛ segin n'u ka maa dɔw ye ko yalima nin t'o ko hakilila de ye wa kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɔ ye an ka jamana bɛ basigi sira min fɛ o se masaramani ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an balana k'a fɔ dugabugukaw fɛ yen wulikajɔ kɛra ntɛnɛndɔw ka cɛ dɔ bɔnɛ nin na marifatigi dɔw kɔni y'a kɛ cɛ in siyalama don fila dɔ de don bagan baarakɛla kun don an balana k'a fɔ bagantigi ba kun don a kun dɔnnen bɛ sigida la ye ko a taara ka bagan dɔw lajɛ a natɔla marifatigi dɔw y'a kunbɛn o de kɛra so ye k'a minɛ ka tila ka maa wɛrɛ minɛ u y'a minɛ ka bɔ n'a ye kɔfɛ dɔɔni dɔrɔn u y'a fa wa min yɛrɛ kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ u digira somow la u ye bila gendarmekaw ma olu ma na fiyewu ka waati jan kɔnɔ gendarmekaw tilala k'a f'u ye k'u k'u ka fure ta k'u ka janaja kɛ u y'o kɛ o kɔni ye a somanakaw dusu kasi kosɛbɛ yaasa ka piratigɛ d'a ma banbatɔ in yɛrɛ dɔgɔkɛ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na n balimakɛ e bɛ bɔ min ka bɔ dugabugu an ye kunnafoni sɔrɔ ko bagantigi dɔ n'o tun ye Galo Jalo ye dugabugu ko wulikajɔ kɛbaa dɔw y'a bɔnɛ nin na ntɛnɛndon a ko kɛra cogo di ine yɛrɛ waati weleli kɛra ne fɛ n wulila ka o yɔrɔ sɛgɛrɛ n taara sɔrɔ u y'a tire k'a fa u y'a mɔgɔ fila de minɛ dɔw bɛ bɔ junu yɛrɛ la ani ale yɛrɛ Galo u y'a kamalen dɔ in libere Galo kɔni u y'a fa ka taa ni u ka moto fila bɛɛ ye bagan fila b'a kun na o taara ni o fila bɛɛ ye parce que a tun taara a taara ka bagaw dɔ lajɛ kungo kɔnɔna na a segitɔ la a nana sɔrɔ u y'a ja da a ɲɛ na maintenant a nana fɛ dɔrɔn u y'a marifa da se ale la a jɔra u y'a jigin ka bɔ moto in na ka sɔrɔ dɔ y'a moto in ta ka yɛlɛ moto la u ko a yɛrɛ ka yɛlɛ moto dɔ la a yɛlɛla dɔ kɔfɛ k'a ta u taara n'a ye i n'a fɔ u y'a minɛ yɔrɔ min na ani u taara fa yɔrɔ min na 1 kilomètre u taara sigi o yɔrɔ la tu kɔnɔna de don u y'a tire ka fa ka bila yan nɔ maintenant ne welela ne y'an ka mɔgɔw ta an taara jɔ yan nɔ k'a lajɛ an y'a faamaw fana wele ka u ladɔnniya k'a fɔ olu ma an ka kɔrɔkɛ dɔ fagara yan nɔ u ka na u lajɛ u ko u bɛ na an taara depuis 1 heure waati ka weleli kɛ fo ka na kɛ 17 heures waati 17h40 u ko an ka su ta ka na dugabugu maintenant a jeli fayalen don kosɛbɛ an y'a ta ka bila taxi moto la ka na n'a ye an taara bila morgue la a sira yan ala y'a dugu ɲuman jɛ maire mɔgɔ ninnu nana lajɛ u ko an ka su don maintenant an yɛrɛ y'a su don ka segin ka na so maa minnu kɛra sababu ye a y'a dɔn maa minnu don wa maa minnu y'a fa ne ni olu yɛrɛ bɛnna u bɛ ka dɔn pont na u y'a ne ye ne jɔra pont da la dɔrɔn u yɛrɛ sigira ka taa kɔfɛ maintenant ne y'a dɔn u y'a position wɛrɛ bɛɛ ta ne yɛrɛ sigira kɔfɛ u nana kɛ dɔrɔn k'a tɛmɛ ne yɛrɛ jɔra k'aw filɛ kosɛbɛ moto saba kamalen fila de bɛ moto ninnu sanfɛ minnu bɛɛ kɔfɛla in na u bɛɛ marifa ba de bɛ olu bolo min bɛɛ ɲɛfɛ marifa ba fila de bɛ olu bolo ne jɔra k'aw lajɛ a ti ko an na an b'a fɔ an bɛn'a fɔ parce que n'i y'a fɔ dɔrɔn u bɛna sɔrɔ u bɛ wuli ka taa i nɔfɛ fɔ i ka du kɔnɔ u b'i fa o de b'a kɛ mɔgɔw b'i sira k'a fɔ ne kɔni bɛ fɛ ka min fɔ n b'a fɔ lakanabaaw ye u ka sabali ka hakili to an na an ye fulaw ye fula bɛɛ tɛ jihadisiw ye fula bɛɛ ta fana tɛ terrorisiw ye u ka hakili to an na an sigilen bɛ dugabugu a ka kɔrɔ ni mali indépendance yɛrɛ depuis an sigira yan an ni maa ma kɛlɛ an ni maa ma ɲɔgɔn wele fanga na fo kana bila bi la mais bi position minnu bɛɛ ka ta ka an sigira yan nɔ vraiment an tɔɔrɔlen don an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka da jumɛn kan an bɛ faamaw yɛrɛ wele faamaw yɛrɛ tɛna jɔ kɛnɛ kan ka an lajɛ an ye maa minnu ye an bɛ taxi sara olu la u ka droit min yɛlɛla an k'an ba sara mais an b'u wele an ka kungo la olu yɛrɛ tɛna jɔ yɛrɛ k'an lajɛ vraiment u ka sabali ka an lajɛ an ye fasodenw ye an ye fasodenw ɲuman ye fana an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye banbatɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ maa min fara nin y'a balimakɛ ye an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ka jamana kolo suma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi kurumare
ma gɛlɛya min bɛ yen surakasenko an marana k'a fɔ marifatigi dɔw de bɛ tɛmɛ yen fɛ ka na kisɛ ci kɛ ka ɲɛsin dɔgɔ feere marabolo dugu dɔ ma o kɔni kɛlen bɛ sababu ye bi maaw bɛna ɲini ka ɲugu surakasenko la k'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ waleyajugu kɛbaaw de bɛ tɛmɛ a fɛ k'a sɔrɔ ala b'a dɔn sigi la surakasenko tɛ i ka dɔn ka waleyajugu kɛbaa a kɛra sababu ye a dugu yɛrɛ bɛɛ wulila ka ban nka o n'a ta bɛɛ u bɛ tɛmɛ dugu in fɛ hali bi ka se ka n'u to i ka kisɛ ci kɛ maaw kɔni bɛɛ bɛ k'i ta fɔ dɔw yɛrɛ ka fɔ la n'i ye jateminɛ fɔlɔ maaw tun bɛ ɲini k'a fɔ ko surakasenkokaw yɛrɛ jadi waleya tigilamaw bɛ bɔ yen surakasenko ka dɔ sɛk ale b'a ɲɛfɔ n ye n ka lamɛn. ne tɔgɔ sɛk n bɛ bɔ kurumari n bɛ bɔ surakasenko senkokaw bɛ yen jadisuw tɛ senkokaw yɛrɛ siran bɛ jadisuw ye denmisɛnnin o denmisɛnnin bɛ yen mun bɛ se ko la bi a bɛɛ bɔra a bɛɛ taara jamana kɔnɔ mɛ dɔgɔfirikaw b'a bisigi jadisuw bɛ senko jadisuw tɛ senko jadisuw bɛ tɛmɛ senko don u bɛ taa marifa ci dɔgɔfiri ni kurumari ma wuli ka hakili sigi gɛri sibiri bɛ fɛ ka don kurumari n bɛ badawu ni asimu goyita an b'u deli ala n'a kira kama u ka wuli ka kurumari balawu in lajɛ sunɛ a laban bɛna kɛ gɛri sibiri ye donc n'a kɛra gɛri sibiri ye a ma nɔgɔ dɛ u k'a kɛ ala n'a kira kama u ka wuli ka kurumari situation lajɛ ablaye walejugukɛla ninnu u bɛ bɔ surakasenko fɛ u bɛ taa dɔgɔfirikaw gosi donc ni dɔgɔfirikaw ma a jate minɛ u b'a bisigi ko senkokaw de don wala u bɛ bɔ senko k'a sɔrɔ u tɛ bɔ senko dɔgɔfirikaw b'u yɛrɛ ɲini cogo min na senkokaw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲini ten se tɛ dɔgɔfirikaw ye cogo min na se tɛ senkokaw fana ye ten bɛɛ sirannen don a kɛra an bɛ taa an ko mini ka taa an ja mini an kɔni kurumari bi a bɛ fɛ ka kɛ dɔnni dɔnkuma ye dɛ o kuma asimu goyita ani badaw k'a kɛ ala n'a kira kama u ka na ni sécurité ye cogo mun b'a to n'an bɛ se ka lafiya ko in kɛn bɛ cogo mun na u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ min kɛ u bɛ sigi ni maa min ye jabalika ye e sen t'a la ni maa min ye dɔgɔfirika ye e sen b'a la u b'a fɛ ka gɛri sibiri de wuli an ka jamana kɔnɔ o kuma faamaw ka ɲɛɲini kurumari bɛ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u k'a kɛ ala n'a kira kama u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u tɛ maa ninnu bɛ yɔrɔ min na anw yɛrɛ mun ye kurumarikaw ye se t'an ye dabari t'an ye kurumarikaw kurumari bɛɛ de ye kelen ye a bɛ fa kelen ba kelen a bɛ mamuso kelen a bɛ mɔkɛ kelen an bɛ ala deli ala ka kurumari suma ablaye e yɛrɛ kurumarika ye i bɛ kurumari dɔn kurumari fan si tɛ i tɛ yɔrɔ mun dɔn a na o kuma kurumari ye fa kelen ba kelen de ye ala ka bɛn sabati kurumarikaw ni ɲɔgɔn cɛ kurumari ye dugu kɔrɔba de ye jisɔngɔw bi bɔ yen nɔ ofisi malo bi bɔ yen nɔ bamakɔ malo a fa n'a ba bɛɛ bi bɔ kurumari kɔnɔ n'a fɔra ko kurumari banbaliya bɛ yen ka sababu kɛ lakanabaliya ye sɔrɔdasiw ti kɛ ka wuli ka foyi kɛ ablaye a kama k'an dabari ba bi dɛ o kuma u ka wuli ka jɔ an ye ala n'a kira kama an'u ka fanga bonya kama sunɛ lakanabaliya a sabatilen don kurumari kɔnɔ bi dɛ n'an tɛ ɲini ka ɲɔgɔn du n'an tɛ ɲini ka ɲɔgɔn kantigɛ tasuma bi kɛ malo la ka malo jeni n'an ma wuli k'a jɔ kuma bi don kurumari dɛ bamakɔkaw tɛ se ka kurumarika bɛɛ ta dɛ ayi bamakɔkaw tɛ se ka kurumarika bɛɛ ta siga fosi t'o la bamakɔkaw yɛrɛ dama min bɛ bamakɔ bɛ yen olu kɛlen bɛ dɛsɛ kɔni o donnen bɛ maaw ka so ka tila k'a fɔ bi kurumarika bɛɛ o jɔyɔrɔ foyi tɛ wa kurumarika tɛ sɔnni fɛ kurumarika b'a fɛ ka jɔ a yɛrɛ kolo la a ka sɛnɛ kɛta de fɛ n'i ye jateminɛ kurumarika min yɛrɛ bɔra ka na bi bamakɔ réfugié b'an bolo yan bi ala de b'a hakɛ dɔn walahi diɲɛ don o don mɔbiliw bɛ fa maaw la ka na siran ya sababu ye marafakisɛ bɛ tɛmɛ maaw ɲɛ kɔrɔ su ni tile o waati kelen kɔnɔna na o kuma bɛ fɔ ka fɔ a kelen bɛ tati bɔ si ti bɔ ye ala k'an lakana n'an bɔra ye nin ye ka dɔn k'a fɔ kaw sisi adama kulubali ale min bɛ n'ale yɛrɛ ka machine minɛna marafatigiw fɛ n'o ye jadiwaleya tigilamaw ye kungo kɔnɔ waleya in kɛra cogo min na a y'a da don a bɛɛ la adama kulubali a kɛra de. sécurité ko n'an bɛ fɛn min fɔ o la yan an bɛ dugawu kɛ k'a ne tɛ faamaw b'a kan wa faamaw tɛ taa ne ye min filɛ k'a fɔ ne ka malo de taara maji saba min taara kɔsi ne ka malo b'a la mɛ u nana cogo di ne ni surasiw ye siɲɛ saba de kɛ kungo kɔnɔ siɲɛ saba wa surasiw yɛrɛ t'a ban yɛrɛ n'an bɛ solution min ɲini an b'o de ɲini ne bɛ fɛ ka aw de ci aw minnu y'an ka ɲɛmɔgɔ y'an da de a ka taa Bagadaw ɲininka ani Asimi Goyita ɲininka u nana papier min sɔrɔ yen kɛlɛ ko in na u ka ɲɛfɔ an dɔw fɛ k'aw ni ɲɔgɔn bɔ ye a ka se ka faamu sinon an ma faamu dɛ surasiw bɛ taa kungo kɔnɔ u tɛ kɛlɛ kɛ ne ka malo taara samedi u nana marifa da jɔ a la ka taa ne ka malo mais juma ne ni surasiw de taara ɲɔgɔn kan an bɛɛ n'an ka bɔn na ko ma kulubali bɔra min ko n bɔra wo kɔnɔ ko mun de bɛ susu ko bɔn fɛn min bɛ ne ta bi bɛ se ka segin ko n bɛ segin hali n'a ko ka taa fara wuli ta ne ye n ka foro kan k'a kɔnɔ gɛn k'a kan n kelen de bɛ
n'a bɛ dɛmɛ ɲɔgɔn ɲini an lakɔlɔsi ko la an b'o de ɲɛɲini mais n'an y'a jigi da Mali sécurité kan ni yɛlɛma wɛrɛ ma don a la tɔgɔ fili bi ci Segu bi ci Segu bɛɛ minɛnen don tɔgɔ fili dama tɛ Segu bɛɛ minɛnen don kala tɛ ka fa ji fɛ wa fɛn bɛ ka fɔ ka don sɔrɔsiw tɛ kɛlɛkɛ dɛ ni sɔrɔsiw taara kungo kɔnɔ siɲɛ 3 ne bɛ se k'a dagala sigi ne ɲɛna donc an ka solution ɲini fɛn bɛ se k'an ka sigida bɔ bolo la ne bɔ kuma kɔnɔ an balanan ka fɔ ni tun ye Adama Kulibali kan ye denmisɛnnin jɛkulu olu ka ɲɛma don dɔgɔ fili dugu bɛ ko Kawusisi o tubakura de ye ale yɛrɛ tun bɛ ka dɔ ka fɔ a ko jula a ka machine minɛna k'a ka malo bɛɛ minɛ ka taa n'a ye wa ko bɛɛ lajɛlen kɛra a ɲɛna a y'a fɔ cogo min na ka don i ka dɔ ka fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw kɛ fariw kan an balanan ka fɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ale ka malo minɛna la an bɛ fɛn min fɔ hali bi foyi ma d'anw ye ka tɛmɛ Mali sɔrɔsiw ka lakanabaw an b'olu de fɛ anw de b'a fɛ olu ka gɛrɛ anw na anw de b'a fɛ olu kana lakana n'olu ma lakana ma sabati an ɲɛna o b'an bila kuma caman na walima k'an bila ka wele bila an faso tɔgɔ la foyi t'o bali foyi tɛ se k'an bali o la k'a sababu kɛ olu de y'an ka lakana tigilamɔgɔw an mago bɛ fɛn min na olu de k'an lakana don n'o tɛ fɛn fɛn ka d'an ye bi Mali lakana tigilamɔgɔw de ka d'an ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan k'o sababu kɛ an mago bɛ lakana na wa olu de ka baara bɛn mun ma olu de kan ka se k'o kɛ u k'an lakana an ka sigi la kuma kolomara tɛ dɛrɛ n'o tɛ n'an bɔra ye an balanan k'a fɔ bi min ye ka dɔ ka fɔ sɔrɔsilakaw ko ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin furanjɛla fanga in ma o kulu Isa Kaji b'o ɲɛfɔ olu ye baara min ko kɔnɔna na u bɛ cogo min na bi an ka lamɛn. ACRT n'o ye appel citoyen pour la réussite de la transition n'o ye faso ka wele bi an nisɔndiyara k'an denmisɛnninw fɛn o fɛn bɛ yen gendarmerie ani katiw a bɛɛ lajɛlen a musow n'a denmisɛnninw bɛɛ kun bɛ yan o dɔrɔn tɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'o ye syndicat minnu n'a bɛ fɔ article 39 syndicat olu fana tun bɛ yan point foko caman bɛ yen fo ka taa se kɛɲɛba ma ani yɔrɔ caman ani structure caman o bɛɛ nana ka na don baara in na n'o ye faso kisili ye appel citoyen pour la réussite de la transition n'o ye faso ka wele an y'a fɔ baara kelen pe de don force politique populaire pour soutenir la réussite de la transition bi an wasara jamanadenw jamana kɔnɔ jamana fan bɛɛ bɛ fɛ ka kunnafoni sɔrɔ o de y'a to an mago bɛ média la aw ka relais kɛ contrairement à ce que les gens pensent an bɛ structuration phase la an ko bɛɛ k'i yɛrɛ ye ko in na mɔgɔw bɛ ka na u tɛ ka na dɔwɛrɛ kama dɛ faso kisili parce que bɛɛ y'a faamu ni transition kun cɛra hɛrɛ la jamana ka hɛrɛ b'o de la transition tɛ dɔwɛrɛ an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana dɛmɛ n'o y'an ka sɔrɔsiw ni polisiw ni gendarme n'o ye finitigiw ye ani civil an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka lakana bɛ se ka sabati cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan jamanadenw kɛlɛ ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka fara ɲɔgɔn kan élection min bɛ nalen a ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ ani danaya kɔnɔ nin y'a kumaba dɔw ye nka ni jamanadenw yɛrɛ m'a faamu jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan a bɛ kɛ ɲɔgɔn buruja ye ɲɔgɔn dalaminɛ ɲɔgɔn jalaki ye nafa t'o la bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ b'a dɔn lakana tɛ jamana kɔnɔ baara tɛ denmisɛnninw bolo kalan tɛ yen o yɛrɛ dɔrɔn tɛ banajuguba in m'an da la jagokɛlaw degunnen don bɛɛ degunnen don n'a fɔra k'an ka tila ka ɲɔgɔn buruja ka ɲɔgɔn lagosi tuma min na an yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn faga a y'an tɛ o kun dɔn juguw fana bɛ k'an ka sɔrɔsiw faga est ce que hakilima la anw k'an ka sɔn tugun ka to ɲɔgɔn buruja la an ka yafa ɲɔgɔn ma pour l'intérêt supérieur de la nation. fɔ fɛn bi fara bɛlɛle ka ala ka Mali ni ka kana ka Mali ka basigi n'an bɔra ye kan yɛrɛ lakɔlisow olu bɛ cogo de bi na fɛɛrɛ jumɛn de bɛ ka taa bi olu kan ka mun de kɛ olu ka dɔn ka fɔ kolo o ɲɛma ye Abdullah Kasim Touré an ka lamɛn. An ka école privée an ye 52% de l'effectif national bon secteur min bɛ o cogoya la ni refondation ko kuma fɔra k'a fɔ ko baara bɛna bila minɛn kura kɔnɔ a wajibiyalen don olu mɔgɔw ma olu fana k'u ka hakilinaw fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ pour que ka se ka pouvoir public dɛmɛ a ka baara la parce que école ko ye fɛn min faso de ta don état de ta don le pouvoir est totalement régalien et ensuite état de bɛ règle bɛ défini ale de bɛ orientation bɛ di anw ye partenaire di anw b'an ka hakilinaw de yir'u la ka ɲɛfɔli k'u ye k'a fɔ n'a taara nin taabolo kan a bɛ se ka baara in dɛmɛ a ɲali la donc o de kama an ko yanni état k'a ka assise kɛ anw bɛ an ka atelier organiser pendant 2 jours o 2 jours kɔnɔna la maintenant aspect fɛn fɛn bɛ yen ne bɛ se ka fɔ école ko la sur le plan administratif an b'o bɛɛ fɔ k'o texte bɛɛ ta ka toilettage kɛ ni insuffisance minnu b'a kɔnɔ n'an bɛ se ka proposition concrète min k'o la an b'olu k'olu la ensuite sur le plan pédagogique parce que n'i y'a mɛn école kalanjɛ de donc o fana na fana n'an bolo fana an bɛ se ka apport minnu di o la an b'olu fana kɛ k'olu fana formuler sous forme de contribution k'o fana di et sur le plan du financement du système éducatif parce que ni mɔgɔw ye financement ko kuma mɛn a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko wari min bɛ di
école ma o de financement école to de musaka fɛn fɛn bɛ don école la o bɛɛ de financement anw ye école privée ye anw m'an ka école jɔli min ka kan équipé o bɛɛ bɛ considérer financement fɛ o ni maître ka sara tɛ kelen o ni ko wɛrɛw tɛ kelen donc o fɛnɛ la an bɛ hakilina minnu bɔ an bolo la an bɛ se k'o fɔ la ani dans le cadre de la fiscalité n'o ye impôt ko kuma ye parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a kuma cayara mais mɔgɔw k'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ école ye fɛn min ye assiette damadɔw bɛ jamana kɔnɔna la olu assiette bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ service damadɔ bɛ yen olu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ olu tɛ assiette fiscale ye o service armée b'o la santé b'o la éducation b'o la jamana o jamana na ni nin saba ma renforcer o jamana kɔnɔ jamana tɛ yen donc kɔrɔ de y'a ko secteur d'activité tɔw de bɛ pouvoir de fonds ye pour que ka se k'o secteur saba avancer. Amarana k'a fɔ Abdul Kasim Ture ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na karamɔgɔlakaw fɛɛrɛ bɛ lele ka se ka tigɛ ka ɲɛta sabati o bɛ kɛ sababu ye ka basigi don an ka mara a kalanko jamana kalanko la ala ka kɛ ten n'an bɔra ye sanu olu baarakɛlaw ka lajɛrɛ ni y'a sɔrɔ o tun ye faraɲɔgɔnba ye min tun kan ka kɛ nka ka sanga ni gɛlɛyaw ye banako in kama a bɔra min kan o n'a tɛmɛ sanu baarakɛlaw olu yɛrɛ wulikajɔ kɛ ni ka se ka faraɲɔgɔnkan kɛ ka hakilila dɔw ta u kan ka se ka mun de kɛ k'u kɛ i ka dɔn mali kɔnɔ na yɔrɔ caman na sanu baarakɛlaw yaasa k'o pɛrɛtigɛ di an ma min ye i ka dɔn k'a fɔ jaralakaw furumuso jɛnɛba samake ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne ye madame Jara Jɛnɛba Samake ne ye faminɛru ka présidente ye mali kɔnɔ yan n'i y'a mɛn sanu i ko orpailleurs an y'a yira fana k'a fɔ sanu kɔfɛ musow de bɛ minnu bɛ juru sama sanu kɔfɛ musow de bɛ minnu b'a ko sanu kɔfɛ musow de bɛ minnu bɛ a kɛ u kɔnɔma minnu b'a kɛ den bamunew kɔ la o de kama musow y'u yɛrɛ sɔrɔ salon de l'or na ka n'a yira k'a fɔ sanu kɔfɛ musow de bɛ minnu bɛ sanu baara kɛ an ka t'olu sɔrɔ u sigiyɔrɔ la k'a ɲɛfu ɲɛna o de kama an ye région saba in ta sanu bɔyɔrɔ région saba min bɛ mali kɔnɔ min lakodɔnnen don mais saba min lakodɔnnen don n'o ye kaye mara ani kulukoro mara ani sigaso mara ye an ser'olu musow ma mais komi fɛn fɔlɔ de don u y'a yira k'a fɔ k'u mago bɛ muso 34 na 34 muso 14 an bɛ o ta kulukoro mara la ka taa 10 ta kaye mara la ka taa 10 ta sigaso mara la site 5 in kan mɔgɔ 2 bɛ ta komi ko daminɛ don ko san o san a bɛ kɛ ça fait ɲinɛ ni minnu taara san wɛrɛ olu b'o to yen an bɛ kura wɛrɛw ta n'o tɛ site ka ca dɛ k'a fɔ ko kayi région ko site 5 dɔrɔn de don a site ka ca mais an ye 5 de suganti fɔlɔ an ye 5 min suganti an bɛ muso 10 ta o kan fila mɔgɔ site kelen bɛɛ ainsi de suite fo ka taa se kulukoro mara ma kulukoro mara kɛra ta 4 min na yɔrɔ surunya ani site caya o de kɛra kulukoro mara ta ye an y'u former sanu don cogo la u yɛrɛ bɛ sanu bɔ nka u tɛ s'a don cogo ɲuman na n'a a donni kana fana a tagama cogo sanu bɛ yira cogo min na a bɛ don cogo min na an y'u former o bɛɛ la anw pɛrɛlen don toujours parce que muso ninnu degera ka ban muso ninnu nana komi mali kɔnɔ yan bɛɛ bɛ kanku musa dɔn ni mali sanutigiya ye fo k'a kɛ jamana kɔfɛ makan jamana yɛrɛ kan pour que i ka dɔn k'i ye maliyɛn i b'a fɔ ko kanku musa ka dugu i bɛ dɔn o la an ye muso 4 ta minnu bɛ kɛ kanku musa muso ye o kulukoro mara muso olu ta kɛra 14 min 4 taara min bɛ kɛ kanku musa muso ye k'a yira u la muso mana sanu don aw bɛ ka fɛn min bɔ aw bɛ ka fɛn min ko n'a donna a bɛ kɛ tan de muso la u sera tagama cogo la u sera don cogo la u sera fɛn bɛɛ la bon ni fɛn in daminɛna ne bɛ min ɲini balimamusow fɛ ka na ka caya ka n'a lajɛ u muso ɲɔgɔnw bɛ baara min kɛ ka n'a lajɛ u bɛ taa sanu minnu san sugu la mɔgɔ minnu b'o kɔfɛ k'o baara kɛ u kana ka n'o baaraw lajɛ an balona k'a fɔ ni tun ye jɛnɛba kan ye u y'a fɔ cogo min na baara min bɛ sen na yarabi ala jamana ɲɛta kun ala ka bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ kulu dɔ n'i y'a sɔrɔ u ka baara ɲɛsinmɛ ko malo baara k'u ka taa ɲɛfɛ olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kumatigi an balona k'a fɔ bi malo yɛrɛ mali malo ko k'a don ba la maa min ye o kumatigi Abdulaye Kureshi don an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Abdulaye Njame Kureshi ne ye mali malosɛnɛlaw a tɔnba bilasiralikɛla minnu bɛ olu ka ɲɛmɔgɔ de ne b'a fɔ nanzarakan na ko coordinateur national ni ye mali malosɛnɛlaw ka tɔnba ta k'a lajɛ tɔn de don malosɛnɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ mali région 7 la k'a daminɛ Kayi ka taa bila Gawo la ni malo bɛ sɛnɛ o région 7 la donc tɔn in sigilen don tɔnden min b'a kɔnɔ mɔgɔ da la a bɛ taa mɔgɔ 100 ni 30 la donc muso bɛ 30 ko i b'a ye k'a fɔ tɔn fitinin minnu b'a kɔnɔ o bɛ tɔn 600 ɲɔgɔn bɔ fɛn min ye région yɛrɛ o hukumu kɔnɔna ye o ye tɔnba 7 ye olu de kɛlen bɛ ka tɔnba in sigi a bɛɛ ye malosɛnɛlaw ye ka d'a kan an ka baaraw kɔnɔna la an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ kunnafoni di a ma sabati kosɛbɛ an yɛrɛ kan donc an bɔra ka malo don min kɛ sisan a yira la k'a fɔ an ka to ka kɛnɛw sigi min b'a to an bɛ an yɛrɛ fɔ mɔgɔw ka se ka an dɔn o de siratigɛ fɛ an ko fɛn min ye kunnafonidilaw ye an ka se ka baro sigi kɛ n'u ye mali yɛrɛ malo ko bɛ da kun min na u ka se k'o dɔn gɛlɛya minnu b'a la ani a bɛ se ka nafa min lase jamana ma n'a yiriwara an y'o baro sigi de kɛ ni kunnafonidilaw ye nin kalan in kɔfɛ an ka laɲini de ye sisan nɔ kunnafonidila ninnu an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na
fɛn min ye baara o baara bɛ yen nɔ maloko hukumu kɔnɔ a kɛra anw bɛ minnu kɛ jamana bɛ minnu kɛ u ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka se k'a di lamɛnbagaw ma donc an ka baara yɛrɛ laɲini ye o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se ka welekan min lase jamanadenw ma fɔlɔ o ye u k'u ba don Mali malo la ka d'a kan adamaden i bɛ baara o baara la i yɛrɛ bolo bɛ min na hɛrɛ b'o de la donc n'i ye ba don i ka fɛn na mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɛbɔ a fɛ ka san o kama an b'a ɲini mɔgɔw fɛ tiɲɛ don bi in na u b'a fɔ gɛlɛyaw bɛ yen mais u ka ba don Mali malo dunni na u bɛ dɔrɔmɛ kelen o dɔrɔmɛ kelen don Mali malo la u bɛ ka hɛrɛ lase u maliyɛn ɲɔgɔn dɔw ma u ka baara n'u ye sanni kɛ n'u hakili ye u bɛ baara nɔgɔya fɛn min ye an balima kunnafonidilaw ye o de ye u ka se ka kunnafoni ɲuman di Mali jamanadenw ma Mali malo ɲumanya kan a bɛ nafa min lase mɔgɔw ma ani ni Mali malo yɛrɛ donna ba la an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ bi i n'a fɔ denmisɛnninw ka baarantanya i n'a fɔ musow ka baarantanya malo donni ba la a bɛ se ka dɔ bɔ nin bɛɛ la parce que jateminɛ y'a jira k'a fɔ malo jɔyɔrɔ musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ maloko baara la. an balala k'a fɔ Abdulayi Kureshi cɛnɛla ka kan fɛn min b'u fɛ senna bi n'i y'a sɔrɔ o ye malo ka ɲɛta ye e ka dɔn bi jamana kɔnɔ na o baaraw kɔni cikɛlaw t'a la kɛ faamuyali sɔrɔ a la k'o sababu kɛ jamana malo fanba bɛ bɔ yɔrɔ minnu na bi gɛlɛya talen bɛ ni ka ɲɛsin olu ma fɛɛrɛ tigɛ o ko la o bɛ kɛ so an ka jamana kɔnɔ bi ni ala sɔnna ma an tɛ ala deli gɛlɛya n'o tɛ ɲinɛsan kɔnɔna na san nata in kɔnɔna na gɛlɛyabaw bɛ sɔn ka don sumako la dɛ kɔlɔlɔ yarabi ala ka jamana kisi a ma n'an bɔra ye an balala k'a fɔ dɔgɔnɔw olu kɔni ka dɔn k'a fɔ k'u ka ladalafɛnw wulikajɔba la san 100 e ka dɔn baaraw sera ka sigi sen kan o kɛlen o san 100 dafa kɔnɔna na u ye lajɛli kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye Adama Jongo ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. an bɛnbakɛw ye kɛlɛ minnu kɛ ka tɛmɛ a kɛlɛw dɔ kɛra an fɛ Tabi surtout u ni tubabuw ye kɛlɛ minnu kɛ ka tɛmɛ fu u ti sɔn jɔnmaya ma donc o kɛlɛ in a san 100 de ye ɲina ye an ka ɲinini taara bɔ a kan an ko a ka kan an ka maaw wele ka mɔgɔw ladɔnniya a la fɛn min kɛra nin don a tɛ dɔgɔnɔ dɔrɔn kun kan a kan ka maliyɛn bɛɛ de kunnawolo parce que an yɛrɛ fɛ a kɛra kunnawoloba de ye an tun b'a fɛ ka kɛ conférence de presse ye an ni journaliste yɛrɛ ka hakilina falen k'a la kosɛbɛ nka an ka ɲɛmɔgɔw y'a jira an na k'a fɔ olu yɛrɛ fɛ a kan ka bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan donc u bɛna colloque de organiser a la a bɛ kɛ scientifique ka baara ye c'est à dire dɔnni ɲininaw ka baara ye ni ala sɔnna janvier kalo laban na an bɛna bɛɛ wele ka taa o baara n'i y'a lajɛ Tabi ko in na fɛn caman sɛbɛnnen don tubabuw yɛrɛ minnu taara kɛlɛ kɛ Tabi olu ye livre dɔw sɛbɛn a kan bon o ye fɛn dɔw fɔ an kɔni fɛ an ka jateminɛ na an ka ɲinini kɔnɔ an y'a sɔrɔ olu ko ninnu kɔnɔ a tiɲɛ ka dɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ ye min ye an ka ɲininikɛlaw bɛna wuli o de kama sisan k'o de ɲɛɲini k'o dɔn k'o tiɲɛ de fɔ mɔgɔw ye colloque in senfɛ donc an hakili la o senfɛ min bɛna fɔ o de bɛna kɛ fɛn cɛrinta ye quoi. an balala k'a fɔ ni tun ye Adama Jongo kan ye u y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ ni bi ma dɔn sini bɛ gɛlɛya ni kununko yɛrɛ ni fili kɛr'o ma bi dɔnni bɛ gɛlɛya o y'a kunba de ye ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye Joyila mara min n'i y'a sɔrɔ wele ko Sirakɔrɔ Jɛda wajuli kɛnɛba sigira mawuludu don karamɔgɔ Ali fɛ a sigilen maaw ye sira dɔw di a ko senfɛ an ka lamɛn. ne tɔgɔ ye Zumana Sangare ka bɔ Baninkɔ Ngɔlɔbu commune na Sirakɔrɔ Jɛda la an bɛ kɛnɛ min kan o ye mawuludu kɛnɛ de ye anw bɛ kɛnɛ ni minɛ ni fɛn min ye o ye nisɔndiya kɛnɛ ye o ye wasa kɛnɛ ye o ye kunnawolo kɛnɛ ye ka sabu ala ye mɔgɔ min bɔ anw nɔ n'o nana wajulu kɛ anw ye n'o ye Ali Sangare anw yɛrɛ baden de don vraiment a ye min fɔ anw ye kɛnɛ kan n'o ye bilasiralikan ye a fɔlɔla k'a fɔ an ma k'an ka bɛn n'an bɛnna o kɔfɛ an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ an bɛ mɔnɔ bɔ an yɛrɛ la ko sabu ko baarakɛbali vraiment k'a tɛ se ka mɔnɔ bɔ a yɛrɛ la dɛ anw de sɔnna o kuma ma ne bɛ min fɔ anw yɛrɛ faso kɔnɔdenw ye ka daminɛ Fana Joyila Ngɔlɔbugu ka se anw yɛrɛ fɛ Sirakɔrɔ Jɛda la yan ni ɲinan ta nin bɔra ni ala y'an balo ka san nata sɔrɔ la bɛɛ ka bɔ ka Ali Sangare kunbɛn bonya ni karama de la a bɛ min ɲini an fɛ o de ye bɛɛ ye kana sɔrɔ an bɛnnen don. ne tɔgɔ ye Yakuba Sangare Sirakɔrɔ Jɛda la. e bɛ se ka mun fɔ an ye bi kɛnɛ in? a bi kɛnɛ in nisɔndiya kɛnɛ don an nisɔndiyara an sewara ni Ali nalen an fɛ yan a ye min yira an na o ye bɛn ani kelenya ani baara. bi Ali ka se ka na nin kɛ k'a to bi bɛɛ bɛ ka kule n'a ye mais a y'a faso sugandi ka na mawuludu kɛ yan o ye aw bila minɛ jumɛn kɔnɔ? o ye faso kanu ko fɔ anw ɲɛna bon an yɛrɛ k'an cɛsiri ka Ali kunbɛn ka baara kɛ n'a ye ne bɛ min fɔ an ka mɔgɔw ye u ka Ali minɛ bolo 2 la maliyɛn bɛɛ k'a minɛ a bolo 2 la an k'a dɛmɛ baara la pour que an bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ cogo min na. ne ye Amidu Danbele ka bɔ Ɲinanugu Sirakɔrɔ commune ye Dɛnkɔrɔ ye an bɛ kɛnɛ min kan ye an bɛ laharama kɛnɛ kan an bɛ mawuludu kɛnɛ kan n'o ye kira ka ɲɛnamaya kɛnɛ an b'o kɛnɛ kan mawuludu kɛnɛ a diyara ne ye kosɛbɛ a ye kira kanuli sira yira an na
a ye bɛɛ kuma sira yira an na a ye ala ka tiɲɛ sira a y'o yira an na an fana dara min na min ye taabolo ɲuman ye hali ko ye fɛn min ye baninkɔkaw n k'a mɛnna an bolo fila la hali vraiment karamɔgɔ caman bɛ o ni ali ta tɛ kelen ye ali ta ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ala ka sira fɛ o de y'an da ali la ka sɔn ye min fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye nin ye kirako de ye nin ye mawuludu ye ala ka tiɲɛ yɛrɛ kan an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sigilama dɔw kan ye o kɔfɛ ali yɛrɛ a yɛrɛ ye kuma ta an ka lamɛn. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye Ali Badara Sangare ka bɔ Ngolobugu commune na Joila cercle kɔnɔna na dugula min tɔgɔ ye Sirakɔrɔ Jɛda la. I bɔra ka laseli kɛ sisan kɛnɛ yɛrɛ mun kɛnɛ de don? N bɔra ka wajuli min kɛnɛ sigi sisan comme san o san mawulu général ba kɔfɛ n'o tɛmɛna an bɛ mawulu sigi an ka sigidaw bɛɛ la an yɛrɛ b'a sigi Bamakɔ mais ka kɔn o ɲɛ n bɛna kɛ n faso la ɲinan ye o deuxième édition n'o y'a ta ko filanan ye. I ye thème jumɛn ta? An ka bi thème Alakira bangeni ɲɛfɔli kɔfɛ an ye mawuludu yɛrɛ dalilu di ɲɔgɔn senforoki min b'a la ko bida walima musirikuya walima a ti bɛɛ an y'o dalilu di dalilu minnu bangenen bɛ ka yira kira bangeni kɛra alimamiba caman fɛ minnu olu ni kira yɛrɛ ma janya ɲɔgɔn na u ye kitabu sɛbɛ kitabu minnu ye dalilu kumaw ye o ni bi cɛ san 1000 dɔw san 1900 an y'o dalilu di o kɔfɛ an bɛ jamana dɔ kɔnɔ min tɔgɔ ye Mali an ye wele bila Mali musow ma an ka mawuludu kɔnɔ k'a fɔ musow ye u ka cɛw bonya ni muso ye furu labato den bɛ ɲɛ o kɔfɛ ka tila ka bɛn ɲini jamanaden bɛɛ fɛ an ka bɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra an ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ n y'a yira n ko malidenw ni bɛn tɛ jamana min kɔnɔ lafiya tɛ jamana mago bɛ bɛn na nin kɛnɛ kelen in nka n tilala ka wele bila k'a fɔ baninkɔkaw ye n k'u den de ye ne ye n'u kɛra n fɛ u ni ce nka n'u banna ne la n k'u bɛ sɛgɛn parce que n ko mɔgɔ kan ka karamɔgɔ de kɛlɛ karamɔgɔ fɔri ni karamɔgɔ min tɛ sɔn baara ma n'i k'i b'o juguya i bɛ s'a la mais karamɔgɔ min bɛ baara kɛ n'a tɛgɛ fila ye ne de bɛ sɛnɛ kɛ ka to ɲini k'o dun kalansigi micro la ni maa min ko k'i tɛ n fɛ i b'i yɛrɛ ye o tuma baarakɛla tɛ se ka kɛlɛ fugari fɛ fo k'i sa fugari de bɛ kɛlɛ o tuma n y'a ɲini baninkɔkaw fɛ an ka bɛn ka tila ka wele bila an ka baninkɔ fɛn min bɛ yan kosɛbɛ dabali jugu ka foro dabali ka kɛ kɔnɔ k'i kɔnɔ k'i faga fura jugu an fana y'o ɲɛfɔ u ye k'a yira o ti bɛɛ alakira m'o fɔ wa silamɛya ka laɲini tɛ o yɛrɛ ye diinɛ nana bɛn de fɔ ni maa min ye farali kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye o tɛ diinɛ ko ye. A ye baara in daminɛ ni bi cɛ danfara ye mun ye? baara in daminɛna tasuma de kɔnɔ a sanga na a tun b'i n'a fɔ tasuma b'i tɛgɛ kɔnɔ mais i bɛ baji kɔnɔ a kurilen don i tɛgɛ kɔnɔ n'i y'i tɛgɛ dayɛlɛ ji bɛ tasuma faga nka n'i y'a kurilen to tasuma b'i tɛgɛ jeni ne ye san 10 kɛ san 10 n t'a dɔn fiyewu ko mara dɔ bɛ yen min tɔgɔ ko Banikɔ ne bɛ tɛmɛ yan fɛn di cɛw n ko mɔgɔw t'i fɛ sanga min na kana ɲini ka k'i fɛ jagoya taa sabu Baninkɔkaw tɛ jurumu sɛbɛ u tɛ baraji sɛbɛ hali Baninkɔkaw t'i fɛ bi i bɛ ka min fɔ o t'a fɛ taa ni sen fila ye dugu wɛrɛ la n ye dugu wɛrɛw de yaala sisan dugu wɛrɛ yaala n tilala ka n ka mɔgɔw wele ko n ko ne bɔra Baninkɔ dɛ an t'an ɲɛsin yan fɛ an sinna ka fɔlɔ ka mun kɛ an nana ni baara de faso kɔnɔ faso yɛrɛ y'a ye kabi diinɛ yɛrɛ tɛ ne wolola yan de ka mɔ yan jogo yɛrɛ ni danbe yɛrɛ la u yɛrɛ b'a dɔn ne ye maa min ye yanni mɔgɔw ka da i la u b'i tan o la an nana min kɛ u y'a ɲini ka ko bɛɛ kɛ mankutu cɛnw ko filomani ko dɔrɔgu feerela k'a kunkolo tiɲɛna ko a ba sara min kɛ ko fa donna a la u ye kuma caman fɔ mais ala barika la fɛn min sera ka baara in nɔgɔya an bolo k'an jɔ an yɛrɛ la o la n y'a fɔ n ka intervention bɛɛ la karamɔgɔ fugari i tɛ silamɛ ye i tɛ se ka k'a yɛrɛ fo k'i sa hali n'u y'i kɛ waliju ye i tɛ foyi ye kafiri kɔ parce que mɔgɔ o mɔgɔ bɛ balo a da la bilahi ni kɔngɔ y'o minɛ o bɛ balo cogo de ɲini o tɛ tiɲɛ fɔ bilen fiyewu o la karamɔgɔ de kan ka wajuli kɛ n'o banna tigɛ métier la o tuma an nana min kɛ gɛlɛyaw juguyali ka tɔɔrɔw juguya n y'a fɔ n ka mɔgɔw ye n k'u kana kɛlɛ kɛ dalilu waati ti nkalon tigɛ yan y'an faso de ye hali n'a kɛra tasuma ye yan an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yan wa n k'u bɛ sɔn yan ka wajuli kɛ nɛni t'a la parti tɛ défend tiɲɛ dɔrɔn dogo ni danbe parce que n ye dalilu min yira o la bɛn ani keleya ani kuma minnu tɛ se ka fɔ Baninkɔ yan ne de y'olu fɔ Baninkɔ dugu bɛɛ fɛn min fɛ o de ye subaga ye f'u b'a fɔ yɛrɛ ko n'i y'o fɔ dɔrɔn ko i ka ko baatɔ don ɔ cɛ min m'o fɔ ka wuli ka taa baga t'a la nasi t'a bolo ne don ne ye wajulikɛla de ye sufi bɛ na ne ka kɛnɛ kan o mago bɛ ala ka diinɛ de la tijaniya bɛ na o mago bɛ ala ka diinɛ de la wagabiya bɛ na waganda bɛ na kerecɛn bɛ na n tɛ foyi la bɛ na an bɛ kuma ni tiɲɛ de ye ala ko min n'i y'o dafa o la n y'o de fɔ n ko bolo fila in n'o ye mɔnɔ di la a bila yen bɛ na hali gɛlɛya mɛ journaliste kan n'i ko k'i bɛ nafigiya kɛ i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mais n'i ko i b'a fɔ ni tiɲɛ ye i bɛ sɛgɛn dɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye karamɔgɔ Ali Sangare kan ye kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ fɛn o fɔra nin kɛnɛ kan jamana ka basigi kama ala k'a sabati n'an bɔra ye an bɛ taa Mohamed Samake fan fɛ wulikajɔ kɛbaa dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ye wulikajɔ ta ka dankari an ka jamana kɔnɔ na yan Douaza marabolo kɔnɔ na o kɔfɛ ka taa jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan ale bolo Mohamed Samake a ɲɛfɔ an ye. an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Mopti
kunu décembre kalo tile 29 n'o ye taratado ye a yirala k'a fɔ jɛkulu min n'an b'a wele ko GNM olu ye mission dɔ n'o ye wulikɛjɔ dɔ ka taa an ka douasan marabolo kɔnɔna la a yirala ko nin maakɔfɔlɔ ninnu k'u kun taara ni banque malienne pour la solidarité olu ka nafolomugu u dar'o de kan ka taa n'o ye moptikaw fɛ yen professeur y'a yira k'a fɔ ko nin maakɔfɔlɔ ninnu segintɔ la nɛgɛ kanɲɛ 14 tɛmɛni sanga 22 ye k'u kɔnɔna bi janjugu dɔ kɔnɔna la dɛ maajugu ka jan wa k'a kɛra kungo kɔnɔna la an bɛ kungo kɔnɔ min wele ko forêt de Batuma o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ ko ani douasan cɛ ko a tɛ tɛmɛ kilomètre 38 kan kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko bingani kɔni kelen ko maa 5 ɲɔgɔnna kɔni k'olu kɔni bɔnnen nin na wa mɔgɔ 5 wɛrɛ k'olu fɔra sɛbɛkɔrɔ bana na kosɛbɛ kosɛbɛ ko nka ka wulikɛjɔ kɔni kɛra walasa ka se ka maa kɔfɛlen ninnu k'u cɛ ka taa n'u ye Sevare walima Mopti ale lapitaliso la an karamɔgɔ an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan kunnafoni y'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen fɛn min ye wasaden kalanta ye ko olu kɔni bolo dalen don k'a bila mars kalo ale tile 6 san 2021 nata in na wa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye dossier n'o ye dossier de candidature ye ko olu kɔni bilali bɛ daminɛ semaine nata in kɔnɔna na joona joona n'an bɔra an bɛ taa bɛnɛkaw fɛ yen kunnafoni y'a yira k'a fɔ Bɛnɛ jamanatigi Patrice Talon k'ale bɔra ka laseli dɔw kɛ wasabulo kɔnɔ wasadenw ɲɛkɔrɔla la a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni sariya sunba n'o ye cour constitutionnelle ale ka laseliw ye ko fɛn min ye jamanakuntigiya bɛnɛkaw fɛ yen n'an ma wele ko mandat ni maa min sera ka mandat 2 kɔni sɔrɔ ko o kɔni bɛ kɛ e dan ye ko wa k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi k'ale b'a ka mandat 2nan ani mandat laban de la ko wa ko n'ala sɔnna ko n'ale avril kalo nata yira na san 2021 ko o y'ale senbɔlen ye jamanakuntigiya la bɛnɛkaw fɛ yen n'an bɔra yen an bɛ taa Argentine kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko sariya ko dɔ bɛ sen na n'ale bɛ yamaruya di walasa ka se ka avortement n'o ye kɔnɔ tiɲɛ ko ka se ka o waleya Argentine jamana kan ko nka k'an don min na ko bi ko wasadenw yɛrɛ kɔni sɔnna a ma olu jɛnna n'a ka ban ko nka an bɛ min wele an bɛ fanga min wele ko Sena ko a kɔni kuma kɔni donna ye ko bɛnkan la kosɛbɛ dɛ ko a kuma kɔni cayalen don kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Mexicaw fɛ yen kunnafoni y'a fɔ Mexique jamana kan an bɛ cakada min wele ko organisation Reporters sans frontières olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye san 2020 kɔnɔna la ko journaliste maa 50 ɲɔgɔnna kɔni ko olu kɔni bɔnɛnen olu la dɛ ko wa ko n'i y'a jateminɛ ko nin kɛra yɔrɔ jamana la jamana minnu ni basigi b'o jamana kɔnɔna kosɛbɛ kosɛbɛ jamana minnu n'an b'u wele ko zone dangereuse ko a mɛn ko olu yɔrɔ si la dɛ n'an tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ n'an fɛ Maliba la kunnafoni yɛrɛ kan ko kami dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna ko fɛn min coronavirus bana kɔni ko a wulikajɔ kɔni kɛlen don gouvernement fɛ walasa ka se ka yɔrɔw ka olu fiyɛ kosɛbɛ n'an b'a fɔ ko pulvérisation an ka sugu bɔ fo ka taa se an ka gare routière ma ko o baara kɔni bɛ sen na fan bɛɛ lajɛlen walasa coronavirus bana ale kɔni kana se ka cari kosɛbɛ kosɛbɛ ko an bɛ don min na ko bi ko fɛn min maa 2,000 ɲɔgɔnna ye ko coronavirus bana ko sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ ko a b'u de la Mali kɔnɔna la an karamɔgɔ an bɛ sɔrɔ ko an kunnafoni la o de kumaba nin ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ nɔgɔya journaliste saya o man ɲi jamana ma